diɲɛ ɲɛmɔgɔw ye u ka jaabi di Henry Kissinger ka saya ma min tun ye Ameriki kɔkanko ɲɛmɔgɔ min ye nɔ bila dugukolo politiki la jamanakuntigi 2 ka fangaw kɔrɔ. Kissinger sara arabadon a si tun bɛ sanji 100. Ne kabakoyara kosɛbɛ ani ka dusukasi kosɛbɛ ka dɔgɔtɔrɔ Kissinger ka saya dɔn a si bɛ san 100 na. Xi Feng, Chine jamana lasigiden min bɛ Ameriki, o y'o fɔ a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ ɲɛ sira fɛ n'o ye X kan n'a tun bɛ wele fɔlɔ ko Twitter. Ne ka dusukasiba bɛ taa Nancy n'o ye Kissinger muso ma a n'a ka denbaya. O ye bɔnɛba ye an ka jamanaw ni diɲɛ bɛɛ bolo. Tariki bɛna an hakili to san 100tigi nin ye min ye Chine ni Ameriki siraw la wa a bɛna to ɲɛnamaya la tuma bɛɛ Chine jamanadenw na dusukun na i n'a fɔ terikɔrɔ min nafa ka bon kosɛbɛ. Kissinger ye taama 2 kɛ Chine jamana na ka sɔrɔ ka taa ni Ameriki jamanakuntigi kɔrɔ Richard Nixon ye a ka taama daminɛna Pekin san 1972 san na walasa ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni Chine jamana jamakulu ɲɛmaa ye n'o ye Mao Zedong ye. O taama nin sen fɛ Ameriki ni Chine jamana ye ciden juru kɛ ɲɔgɔnya sigi sen kan san 23 lafiɲɛbɔ kɔfɛ. Japon jamana na fanga ɲɛmɔgɔ Fumio Kishida kumana Kissinger jɔyɔrɔ kan Asie jamanaw na k'a fɔ ko ale de ye dɛmɛ nafama kɛ hɛrɛ ni sabatɛli la a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ min kɛra X kan. Kishida ye Kissinger ka baara ko fɔ Chine jamana na ka fara kan ko ne b'a fɛ k'a fɔ ne bɛ bonyaba da a ka sekobaw kan a ye minnu kɛ nafa b'a fɛ k'an ka dusudon kuma fɔ. Farajɛ jamana tɔnba ɲɛmɔgɔ Charles Michel ye Kissinger wele ko fɛrɛdɔnbaga min bɛ a janto fɛn fitininw na a ka kunnafoni wɛrɛ kɔnɔ X kan. A y'a jira ko adamaden ɲuman ani hakili ɲuman min san 100 ni kɔ ye dɔw labɛn ko minnu nafa ka bon kosɛbɛ san 100 nin kɔnɔ. Rusi jamanakuntigi Vladimir Putin ye Kissinger wele ko ɲɛmɔgɔ hakilitigi ani yɔrɔjan sɛbɛn kɔnɔ n'o ye telegram dɔ kɔnɔ min cilen bɛ Kissinger muso Nancy ma ka kɛɲɛ ni Reuters ka fɔta ye. Ameriki bɔnɛna kan dɔ la min bɛ se ka da a kan kosɛbɛ ani min bɛ danfara don mɔgɔw ni ɲɔgɔn jamana kɔkankow kan jamanakuntigi kɔrɔ George W. Bush y'o fɔ ka kɛ kumakan ye min bɛ fɔ fangatigiba caman fɛ minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ ani bi. Bush y'a jira a ka kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ ko ne ye cɛ min bɔli Nazi ɲɛ a denmisɛnninma ka bɔ Yahutuw ka denbaya dɔ la o ka di ne kabini tuma jan o kɔfɛ a y'u kɛlɛ Ameriki sɔrɔdasiw la. A kɛra kɔfɛ jamana kɔkanko ɲɛmɔgɔ ye tuma min na a sigilen ka kɛ lakanabaga kɔrɔ ye o ye fɛn caman fɔ a ka bonya kan i n'a fɔ Ameriki ka bonya fana. Angleterre fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Tony Blair y'a jira k'a ka siran Kissinger ɲɛ. Tiɲɛ don i n'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye diɲɛ politiki gɛlɛman kunbɛn a kɔrɔfɔra tuma dɔw la hali u y'a jalaki. Blair y'o fɔ. Nka ne dalen b'a la ko a tun bɛ dusu don tuma bɛɛ ka bɔ real politique kumakan gɛlɛn dɔw la nka a tun bɛ bɔ kanuya lakika de la ka diɲɛ hɔrɔnyalen ani a lakanalimago ɲɛ. A tun ye gɛlɛya ɲɛnabɔbaga ye. Israel jamanakuntigi Isaac Herzog y'a fɔ ko Kissinger ye hɛrɛ bɛnkan ni jɔnjɔn da. Yeah, I know you injured yourself.